Mali kunkanko mun ni mun de bɛna taga Mali sɛgɛrɛ parce que b'a ko dala sɛgɛsɛgɛli la bon Tarawele min kɔni ye ni lajɛ in ye a ko fɛn mun bɛna taga jamana in sɛgɛrɛ a ko a ka di ko ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ embargo taara ni ka jogo Mali kunna janvier kalo dɔ tile 9 san 2022 k'a daminɛ don kana bila bi la kalo 5 fiɲɛ tigɛ bɛ malidenw na bon Tarawele u y'a dabɔ min kama o kuma k'a ma ko ye ko a n'o cɛ janyara a dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min y'u sago n'u dɔngɔ ma sɔrɔ Mali ka fangako la o kuma an ka fiɲɛ tigiw la yaasa u ka segin u kɔ ka n'u bolo don kɔ ka yafa ɲini an fɛ o tɛ kɛ Ala ma sɔn o ma parce que b'a ko bon Tarawele kalo 3 u kun kan bɛ k'o de di kalo 3 in bɛ taa dafa waati o waati Mali kɔni malidenw bɛ wuli ni ka dana gosi fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka min ye malidenw ye bon Tarawele an y'a jira k'a fɔ ni kɔngɔ b'an fa a b'an fa n'an bɛ kɛ min ye an bɛ ko ye an marabaa minnu b'an kunna an bɛ don min na ko bi u kanu b'an yɔrɔ an b'u fɛ u ka ko taabolo ka d'an ye an ka dugawu b'u ye u k'a sama fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ parce que b'a ko min ye colonel Asimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔnw ye malidenw bɛ k'u kɔkɔrɔma don malidenw bɛ kɛ dugawu k'u ye malidenw bɛ k'u dɛmɛ ko mun wɛrɛ tora bilen min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye n'u y'u ka danajuguya ta ka Mali sɛgɛrɛ bon Tarawele o kuma danajuguya in kɔni a digira Mali la dɛ nka a kun kan ka kɛ ka ɲɛsin hakilina min ma bon Tarawele ko Ala ma sɔn o ma o kuma min ye colonel Asimi Goïta a y'i sigi ka jateminɛ kɛ a n'a ka gouvernement ni ka malidenw ka dekun lajɛ CEDEAO a ye tɔɔrɔ min ta ka Mali sɛgɛrɛ ale ni UEMOA n'o ye an ka farafinna tilebɛnfɛn ka wari bonba ye bon Tarawele jɔn ko Ala an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ tiɲɛ kan a digira Mali la malidenw bɛ kule la bi bon Tarawele a digira n na wari a tɛ ka ye ɲɛ na min ye dunfɛn caman bɛ olu sɔngɔ yɛlɛnna Mali kɔnɔ don o don i bɛ kuma kuraw de mɛn bon Tarawele k'an tɛna se ka to ten colonel Asimi Goïta ko malidenw ka tɔɔrɔ kama a b'a ɲini hali bi CEDEAO ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ u ka segin u kɔ maa min taara ni k'a kɛ kumalafɔla ye o de ye Fɔr Yasime Yadema n'o ye Togokaw ka jamanakuntigi ye laɲini kɛra k'a ɲɛsin ale fɛ a k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na an ka bɛn ko la an ka bɛn ko la bon Tarawele Fɔr Yasime a ye wulikajɔ kɛ Nana Kifuru Ado ni ka taa la kuma ɲɔgɔnya Macky Sall ka taa la kuma ɲɔgɔnya Alassane Dramane Ouattara ka taa la kuma ɲɔgɔnya olu de ye ko in na kumabaw ye n'olu sɔnna petewu min ye sanction ye a bɛ wuli ka bɔ Mali kan bon ne bɛ min f'i ɲɛna n bɛ taa ni ka segin k'a kan o de ye hali ni sanction ninnu wulila an k'an banba Laginɛ port kan o sera kɔni ka ban wa an bɛ taa Abidjan an bɛ taa Dakar Senegali o ka ban pewu an bɛ taa Sanga a fangirima bɛ sɔn ka kɛ Laginɛ dɛ wari an y'a ɲini dɔn sisan bon Tarawele parce que b'a ko n'o ye Mahamadu El Hadji Gaba ye a ko min kɔni ye ni cɛ kumaba 3 ni président belebelebaw ye bon Tarawele n'olu sɔnna bon Tarawele kuma sanction kɔni a bɛ wuli a kuma dalasumaya la a yirala k'a fɔ siga kɔni tɛ min na min ye Fɔr Yasime ale ye ni cɛ 3 la kuma ɲɔgɔnya ko bɛɛ y'u kunkolo kɔmi k'an jɛnna n'a ye digikɛ b'u la tɔ tɛ jamana tɔ ninnu fana na koyi u sigi bɛ k'u kolo gɛlɛya de n'o tɛ datugulen anw da la u bɛ k'a y'u ɲɛ digikɛ b'u la bon Tarawele nka n'i y'a lajɛ CEDEAO jamana 15 ko jamanakuntigi 3 bɛ yen bon Tarawele minnu tɔgɔ ma sɛbɛn olu de kɛn bɛ k'u kantigɛ da yira k'olu sɛbɛkɔrɔ tɛ ko nin ko in ko k'a juru jɛnna hali bi Mali kunna k'a kana wuli dɛ an ka taa fɛ parce que b'a ko bon Tarawele min kɔni ye Faransi ye n'ale de kɔni bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ju la bon Tarawele Faransi ale ŋaniya ma dɔn fɔlɔ n'ale fana ŋaniya kɔni k'a wuli ka bɔ Mali kan bon Tarawele siga kɔni t'a la a bɛ wuli nka n'ale ŋaniya tɛ o tuma ko baara in kɔni a bɛ sama tuguni dɛ wa n bɛ min f'i ye buwa Faransi diyagoya don a b'a wuli o bawo n'i tɛ ka na anw ka farafinna yan kɛrɛnkɛrɛnyana Mali la i b'i kun da jamana wɛrɛ minnu kan n'o ye nanzara jamana ye Ukraine ni kɛlɛ e t'o kalama wa o kɛn bɛ sababu ye bi hali tulu n'a ka tuluya a sɔrɔli kɛn bɛ gɛlɛya ye Faransi kɔnɔ awɔ bon Tarawele parce que b'a ko a ko gɛlɛya min filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn Ukraine ni ale ni Rusiw ka mankan bon Tarawele min kɔni anw ka farafinna fana ye n'a fɔra ko an bɛ tila ka datugu ɲɔgɔn ye bɛnsɛ kɔniya la bon Tarawele ko o ye juguya kɛnɛ kan ta ye parce que b'a ko a ko min kɔni ye présidents ye a na kɛ n'u kɔrɔtɔlen bɛ sibiri seli la bon Tarawele kuma duman kɔni ko an bɛ sɔn k'o mɛn dɛ o kuma sanction in n'o ye ka datugu Mali ɲɛ bon Tarawele ko ni lajɛ in bɛ kun cɛ yɔrɔ yɔrɔ la u b'a fɔ malidenw ye an kun ye min ta k'aw sɛgɛrɛ o kuma an yafara wa min bɛ f'u yɛrɛ k'a f'u ye ko jamana in tɛ kɛ maa si sago ye ni malidenw tɛ
o donna ka ban jamana wɛrɛ bɛ ti dogo CEDEAO kɔfɛ k'i bɛ manamana ko kɛ anw na e kɔni i bɛ nimisa i b'i tɛgɛ kin k'a firifiri Bɔkɔ Tarawele sanction n'a wulila o n'a ta o ta k'u b'u sago n'u dɔngɔ kɛ Mali la ko kuma t'a la koyi Elhaji Mamadu Gaba ko sanction kɔni k'a bɛ wuli n'an bɛɛ lajɛlen ka nafa n'an ka tɔnɔ de ye nka min ye Mali ye ka n'i sago kɛ yan min y'an ka kalafili k'an taraki min ye malidenw ye ka hakili ɲami k'o banna Mali bɛ kɛ malidenw de sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako la a ka bi bɔli don soir de Bamako mo Bɔjaba t'an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye ni o ye Musa Sayo Kamara ye Musa ko min ye i da tula CEDEAO ka ɲɔgɔn ye min n'o boloda an bɛ ka bila juin kalo nata tile 4 na san 2022 Ghana faaba kɔnɔ n'o ye Accra ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye CEDEAO ye o kɛlen kɔ ka ɲagili kun tɛ ɲagili min na k'o ta k'o ɲɛsin anw ka jamana ma u yɛrɛ hakilina kun ye k'a minɛ kalo kelen fo ka se kalo 3-4 ma i b'a ye k'a fɔ jamanadenw k'an na bɔ ni ka transition ɲɛmaw ni k'u gɛn ka bɔ an da la o kɔni hakilina in a ma ɲɛ bɛɛ bawo min ye transition maaw ye an b'u kɔkɔrɔ k'u senkɔrɔma dun jamana in baara min b'a la ka k'a kɔnɔ transition fanga daminɛ waati ka na bɔgɔ sisan la a kɛn bɛ maliden sago ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO ka sanction ninnu ka fara Union africaine kan ani min ye Union européenne ye o taara o bolo maana b'olu nɔfɛ ma a b'i yɛrɛ ɲininka kabi don ma min ye Union européenne ye ale kɛra CEDEAO tɔn de ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen de da bɛ buru kelen na ani file kelen na ni k'a fiyɛ jamana contre la ni kɔni tɛ taa anw ka jamana kanu na fiyewu wa n'i y'a lajɛ o kun ye hakilina dɔ ta n'o bɛ ɲagili ko fɔ k'a minɛ anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa na n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye o min ye premier ministre ye cɛmancɛ fanga o gouvernement kunna ka taa se maa 148 ma olu kɔni k'u tɛ bɔ ka nɔɔri da ka don CEDEAO jamana foyi si kɔnɔ tuguni wa u ka fɛn minnu bɛ yen n'o ye nafolomafɛnw ye da su ala nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO ye k'a fɔ k'a jira jamanadenw n'u jamana kɔnɔdenw na ani jamana marabaaw la minnu bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la bi ko fanga bɛ CEDEAO la ka taa sɔrɔ CEDEAO tɛ foyi ye carton jɔlen kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o jamana joli don CEDEAO dɛsɛla ni k'o kɛlɛw laban a bɛ i b'a fɔ Nations Unies ka soldats n'u taara i ka jamana kɔnɔ fɛn tɛ dilan u bɛna kun min kama n'o m'o tɔ nɔni o kɔni o tɛ foyi dilan min bɛ se ka kɛ nimisi wasako ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye anw ka minisiri ye n'o ɲɛsin bɛ faso Maliba ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni a bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ gɛlɛya min n'o t'a la k'anw ka jamana sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔla an wulila ka se Union africaine o kiiribulon na ni o kɔni o kiiri dajala faso Maliba la k'a fɔ ɲagili min t'a la ka ɲɛsin a ma ka wuli ni CEDEAO maaw b'an bɛ k'a wuli o kɔni Abdoulaye Diop a b'a la k'i cɛsiri bawo kɔsada in na a taara a kun welen bɛ Guinée équatoriale Union africaine ka ɲɔgɔn ye balalen dɔ kɛla ye a sen yela o la o sen fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Guinée équatoriale président ye n'o ye Teodoro Obiang Nguema ye a n'o ye ɲɔgɔn ye o ye jigisigi kuma caman fɔ o y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ faso Maliba da la gɛlɛya in bɛ wuli k'a la tɛmɛ ka taa se min ye Denis Sassou Nguesso ye ale min ye Congo Brazzaville o président fana ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye min ye colonel Assimi Goïta o ka ci min n'o tun b'a bolo samana ka taa ni maa 2 ma a y'o ci kan ni ka o lase a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye jamana in dayɛlɛlen bɛ sigikafɔ la wa min ye anw ka jamana ye a m'i kɔ don CEDEAO jamana foyi la mun min ye CEDEAO ye o kɔni y'u sago n'u dungɔ de kɛ ɛlɛ ni min ye anw ka jamana ye o bɛ se ka fiɲɛ tigɛ a la cogo min na n'Ala de ma sɔn o ma wa n'i y'a lajɛ halisa min ye anw ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop min ye mɛ kalo tile 27 tɛmɛlen ye ani Musa Faki a n'o ye ɲɔgɔn ye o min ye Union africaine o commission président ye o fana ye jigisigi kuma caman fɔ ka taa se min ye Tunisie ka taa se Afrique du Sud ma ani min ye olu ka jamanaw datula jamana minnu na kɔsada in na olu jamanaw ministre minnu ɲɛsin b'o ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma nin bɛɛ lajɛlen y'a jira Abdoulaye Diop la k'a fɔ min ye a tɛmɛ min ye CEDEAO ka gɛlɛya ye a n'a wuli ka bɔ faso Maliba wa min ye anw ka jamana ye bɛɛ b'a ye k'a fɔ ka kɔni taama ɲɛ n'o ye ministre des affaires étrangères ka nin taama ye a kun ye délégation d'a yɛrɛ kan ka taa bɔ Togo président n'o ye Faure Gnassingbé ye o fana o ka se ka sugandi ka kɛ kuma faso Maliba cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ka kumada ye ka ɲɛsin CEDEAO ma a bɛ se ka kuma u fɛ cogo min na k'a ka ja Union européenne ani Union africaine nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka Faure Gnassingbé ka kumakan mɛn sɔrɔnalidokan min n'o bɛ a da kɔnɔ o ka se ka kɛ
kɛ waasa anw ka jamana bɛ gɛlɛya min na a ka se ka wuli ka bɔ yen min ye fɔru ɲɛsinbe ye ale kɔni a y'a jira k'a fɔ a na baara in kɛ ka se a hakɛ la maa sigi bɛ k'o baara fana jaabi kɔnɔ ka bɛn juin kalo nata tile 4 ma san 2022 wa n'i ye fasiri kɛ b'a ka kɔrɔfɔ lajɛ n'o ye Musa Sayon Kamara ye Musa ko min ye anw ka jamana ye k'an k'an kolo gɛlɛya halisa koyi bawo n'anw sera ka kalo 5 kɛ nin embargo ko in na nin sanction ko in na min b'a jira k'a fɔ ko san 1 k'an tɛ se k'o sɔrɔ a la wa n'i ye ko in lajɛ maa ka laɲini t'o ye nka min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye sama-samali bɛ fɛn min nɔfɛ olu ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ transition bɛ mɔɔnɔ bɔ kalo 12 ka se kalo 16 ma o b'o de ta ni k'o di colonel Assimi Goïta n'a ka gouvernement ma o tɛmɛnen kɔ min anw yɛrɛ ka jamana marabaaw ka laɲini ye o de ye kalo 24 ye o ye san 2 bɔ ɲɔgɔn ye min ye CEDEAO ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn tɛ se ka fara kalo 12 walima kalo 16 kan mun kɔni bɛ se ka taa kɛ dantɛmɛ wale ye min ye anw ka jamana ɲɛmaaw fana ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na san 2 ye o bɛna kɛ sabu ye bisi basa min bɛ jamana kɔnɔ jamana ka se ka basigi ni jamana ɲɛma jɔla min ye yɛlɛmaw ye o mana ta ka ɲɛsin an ka jamana sariya sun taabolo dɔw ma o bɛ se ka kɛ sabu ye kalafili o ka kɛ jɛlenya kɔnɔ min ye kalafili jaabiw bɔlen kɔ maa si kana bɔ ka bɔlɔn minɛ k'a fɔ binkɛlanga walima n gagné na nin yɔrɔ in na a minɛna k'a di maa wɛrɛ ma nin ye sɛbɛ tuma min na y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Musa Sayon Kamara a ka fasiri don Bɔkari Tarawele a bilanta bila a kalama de ma da i tigɛ ne bɛ n tigɛ don ko kura le cikan fasiriba n'o ye ka bɔ faamaw yɔrɔ Bɔkari Tarawele hali bi dongo do kuma kura dongo do e tabarikala Bɔkari Tarawele kabini an ka sɔrɔsiw y'u kale jamanadenw ye yɛlɛma kura de bɛna kɛ Mali kɛlɛko la Mali lakanako jugu k'u ɲini k'u kunci k'u dafara Bɔkari Tarawele u y'a fɔ u bɛ k'a kɛ fasiriba ko min ye Bangasi marabolo ye u ye wulikajɔ belebeleba dɔ kɛ min ye kalo tile 20 ka taa bila tile 26 Bɔkari Tarawele o kɛra sewa belebeleba ye fasiriba ko min kɔni ye opération kɛlɛtigi o y'an ka cɛ kwalenbaw ye minnu bɛ yen u tɛ siran saya ɲɛ minnu bɛ yen u kalennen don jamana darapo la k'a yira k'a fɔ saya mana bɔ kɔrɔ a mana bɔ tile bi u jɔlen bɛ ka saya makɔnɔ jamanadenw lakanani kama Bɔkari Tarawele u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa terroriste 17 ni kɛnɛ karaba fasiriba ko Bɔkari min kɔni Mali ani jamana Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ n'o ye Jalasago Sokura Wankoro min ye Bamanchu ye u b'o fiyɛfiyɛ kɔnɔnaw de la fasiriba ko Bangasi ale marabolo la Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ yen kɔni kɛn bɛ Bamanchu u kolokolo yɔrɔ ye n'u ye tiɲɛni kɛ Mali la u b'u kulukusu ka don Burkina ni Burkinabew y'u godon u b'u boli ka don Mali kɔnɔ Bɔkari Tarawele i sira kɔni kɛn bɛ batɛmɛsiraw ni ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko n'i ye fiyɛfiyɛw lajɛ kungo kolonbaw de don yiri tuba kulokulow de bɛ yen maninfin n'i y'i dogo i bɛ ɲini ka dɛsɛ i t'i ye fasiriba ko a ko Bamanchu ka dogo n'a ta o ta an ka kɛlɛkɛcɛw u ka nin kɛlɛbolo n'o ye opération kɛlɛtigi ye a y'u ɲini k'u dɔdɔlima Bɔkari Tarawele ni ka t'u sɔrɔ yirisumaw kɔrɔ Bɔkari ni k'u ninkɛnɛ karaba fasiriba ko a ko an ka kɛlɛkɛcɛw tɛ siran maa ɲɛ bilen sabu min ye kɛlɛkɛminɛnw ye Bɔkari Tarawele o b'an bolo an ja ka farin bɛ yen an kɔkɔrɔma donnen dɔ bɛ yen mun tora bilen fasiriba ko a ko min ye nin wulikajɔw ye maa minnu tun bɛ k'u da bi Bɔkari u tɛ sunɔgɔ min ye Bangasi marabolo la olu de kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛra fiɲɛbɔda ye sabu olu bɛ Bamanci dɔw dɔn a tɛ k'u la k'a fɔ faamaw ye n'u y'a fɔ don min na u bɛn'u ka dugu ci min kɔni ye faamaw ye sa k'u ye o dɔdɔlima dagabana minɛ minnu b'u bolo Bɔkari su fara tile kɔ u b'u dɔdɔlima a ma ɲa min ko o tuma faamaw ye sebaya sɔrɔ u kan Bamanci ninnu Bɔkari Tarawele u falen min ye PM1 o yer'u bolo ka taa bila min kɔni ye karibini 2 ye min ye donso ka marifa o 4 ka tila ka taa bila Bɔkari moto 9 a ko taliki waliki 4 Bɔkari Tarawele ni ne yera Bamanciw bolo o tuma Bamanci ninnu Bɔkari ko cɛ gɛlɛnw de tun don maa minnu bɛ yen u kɛn bɛ k'u nin di saya ma Bɔkari u bɛ ka baara cɛjugu min kɛ a bɛ ka kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye u tɛ seli diinɛ baarakɛlaw tɛ u tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn maa minnu baara ye jɛnɛya ye mɔgɔ bɛ diinɛ ko kuma f'u ye u tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn n'u nana dɔrɔn u b'i furumuso minɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to walima k'i denmuso kuwafa minɛ u bɛ t'u sago bɔ a la o bɛ diinɛ kɔnɔ o bɛ kuranɛ na a filɛ dɛ tiɲɛnikɛlaw ka sin k'a dɔn minɛ dɔrɔn ka ɲin gɛya la ɲinge wa i bɛ nin ta dɔrɔn ka na i mɔnɛ kojugu bɛ n'a jigin waraba filɛ so wara ninnu ko k'u fara fara o se ka fɔ nin to la Bɔkari Tarawele min ye opération kɛlɛtigi ye n'olu ye sebaya sɔrɔ Bangasi marabolo la Bɔkari Tarawele hali bi fasiriba ko a ko k'an ka taa Jikinɛ Bɔkari n'i y'a lajɛ ale kɔni ale bɛ yɔrɔ min na Bɔkari i b'a ye k'a fɔ Bamanci fɛnɛ u bɛ k'u ka sebaya fɛnɛ sɔrɔ hali bi dugudenw kan koyi a ko donso minnu bɛ yen Bɔkari Tarawele olu kɔni ye wulikajɔ kɛ
kɛ Bamanchu nɔfɛ o kuma ko Bamanchu ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ni ka bali donsow la Bokari Tarawele ani jɛgɛ mɔnɔw ni ka t'u ka sow de minɛ k'u bɛɛ fa k'o kɛ kɔni sibiri tɛmɛnen yan kɔrɔ o ma bɛn dɛ parce que b'a ko Bokari Tarawele n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Jigine ale bɛ Jeni marabolo la min kɔni ye ji i b'o de fɔ Jeni marabolo la mɔnikɛ yɔrɔ don Bokari Tarawele bozo ni sɔmɔnɔw ka ca yen kosɛbɛ bozo ni sɔmɔnɔ minnu bɛ yen Bokari Tarawele so de b'u bolo u b'u ka kungo yaala kɛ ni so ye so min bɛ a dagosi de ka bon kosɛbɛ n'u taara so siri u bɛ jigin ji la o so minnu bɛ yen n'o de y'u jigi ye o de y'u ka taama n'a ye o de bɛ taa n'u ye furancɛ ni furancɛ ye ko Bamanchu taara so de jɔlen sɔrɔ so kɛmɛ ni kɔ ka marifa jɔ a la k'a bɛɛ fa o ye diinɛ dɔ ye voilà walifɛn e kan ka lakana dantanfɛn ka taa baga olu fɛnɛ ma ka bɔnani na Bokari Tarawele wa bara ta an tɛ yafu ma abada min ye nin ko in ye a kɛmɛ sabu an bɛɛ bɔ n b'a kalama Bamakɔ yan jɛgɛ kilo bɛ damina se b'a dɔn voilà 1000 ni jɛgɛ tɛ ka mɔ ji la a bɛ yɛlɛ jagoya Bokari Tarawele min ye ka baga sow ma k'u fa sabu u b'a dɔn k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye ji la n'u bɔra ji la ka yɛlɛ u ka so kan Bamanchu ninnu mana don mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ cogo o cogo u bɛ t'u wɔgɔbɛ o tuma u kɔn'u ma k'u fa u ka so min kɔni b'u bolo n'o y'u jigi ye taama na Bokari Tarawele ni k'o ninkɛnɛ karaba o tuma min kɔni ye jɛgɛ mɔnɔw ye u y'u ta to Ala ma Bokari u bɛ se ka fɛn mun kɛ u kɔni bɔra sa Bokari ni ka t'u dogo ka kisi Bamanchu ninnu ka faali jugu ma min kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ye munumunu salo bolo da ka taa fɔ dugudenw ye ɛlɛ n'u bɛ min fɔ kɛlɛ mun bɛ bolo la Bokari Tarawele o tuma maa kelen ka kɛlɛ tɛ faso finitigilakaw ka fara jamana ɲɛmaaw kan ani duguden minnu bɛ ni Bamanchu bɛ tɔɔrɔ jugu ta k'a s'olu ma ko bɛɛ ka kɛ kɛlɛkɛcɛ jamana kɔnɔna la kɛlɛkɛcɛ ka kɛ cogo jumɛn na n'i ye fɛn dɔrɔn i k'a ɲɛfɔ o n k'o de ye maliyɛn fana fiyɛ u bannen don ma i mana dunan ye maa sure i tɛ min dɔn i t'a bɔ fan dɔn i sigala a la ɛlɛ ni ɲɛfɔli kɛ faamaw voilà nka an bɛ banima baw tɔrɔmɔɲɔ min fana bɛna di dunankɛ bɛ min di jatigi ma e tɛ fɛn min sɔrɔ ka kɔrɔ n'o nana d'e ma i bɛ to o mɔgɔ ɲumandenya la an bɛɛ mago bɛ sa i b'i mankun fu kan dɔrɔn jɛgɛ ni sogo kan k'a sɔrɔ i bɛ ka dugu bɛɛ mago sa ayiwa Bokari Tarawele min ye kɛlɛkɛcɛw ye u y'a yira k'a fɔ n'o ye opération kɛlɛtigi ye o tuma k'u b'a ɲini dugutigi n'a ka jama fɛ u ka fara u kan u kana yira ni maa min nana ka na wakili f'u ye Bokari Tarawele k'u lamɛn marifa minnu b'u bolo u kana bila u kana don u ka tɔn kɔnɔ u kana jamana janfa Bokari Tarawele n'u taara ka bɔ yen u ka kunnafoni ta ka da faamaw tulo kan faamaw kelen de bɛ se ka dugu bɔ bolo la faamaw kelen de bɛ se ka jamanadenw lafiya Bamanchu ye tiɲɛnikɛlaw ye hamina ko foyi t'u la ka jamana na segin kɔfɛ o tuma ko dugutigi ka ci la sa ka dugudenw ma yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na kunnafoni sanuma k'a di finitigilakaw ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ cikan kɔnɔ ka bɔ armée u ka finitigilakaw ka kunnafoni di so la cikan maaw bɔ ɲɔgɔn an b'u fo o ko ten ko fiɲɛtɔ n'o ye misiriman ye a ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ laadalatile don n'o tɛ a t'a kun bɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mahamani Ture ye Mahamani ko gɛlɛya filɛ nin ye furancɛ la furancɛ min n'i bɔra Douentza k'a fɔ k'i b'i kun da Gosi kan walima ka bɔ Gosi k'i kun da Douentza kan bawo k'a ko k'a kɛ mɛ gɛlɛya ye gɛlɛya t'an bɛ ka jɔnniw sɛgɛrɛ anw ka jamacɛ kari minnu n'o ye jamacɛ mobiliw ye minnu bɛ boli dugu ni dugu ka i ta ka bɔ fan dɔ fɛ ni ka taa n'i ye fan wɛrɛ fɛ n'o bɛ wele ko carte de transport n'i y'a lajɛ min ye ka se kunungo ma a bɛ ɲini ka tile damadɔ bɔ ka taa se kunungo ntɛnɛn ma nin kalo tile 30 san 2022 i b'a ye k'a fɔ min ye carte 15 bɔ ɲɔgɔnko ye olu kɔni u ye min ye Gosi ani Boni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ o kariw de kɔni jɔn bɛ yen minnu kɔni Bamanjilakaw an bɛ k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka sira tigɛ maaw na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min a bɛ ɲini ka tile 3 bɔ ɲɔgɔnko bɔ min ye nin kari ninnu ye u caman kɔni bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni ni jatigɛ bɛ ɲɔgɔn na kari ninnu jɔlen kɔ sira fɛ Bamanji ka wulikajɔ fɛ nin furancɛ kɔnɔna na minnu bɛ bɔ Gawo n'olu nana se Douentza a fɔ n'u sera Boni o tɛ se ka tɛmɛ wa minnu fana bɛ bɔ Bamakɔ yan n'olu taara se Douentza olu fana tɛ tɛmɛ a kɔni kɛn bɛ jatigɛ bada ye jamana ɲɛmaaw wulikajɔ ka ta an ka forces armées maliennes fɛ bawo nin hakilina min filɛ nin ye dɛ nin bɛ se ka da fɛn min kɔrɔ o de ye Farabugu hakilina ye Farabugu kun datugu bɛ Bamanjilaka fɛ cogo min na o b'a fɛ k'o baara kelen ni k'o boloda Gosi ani Douentza ni ɲɔgɔn cɛ min ye anw ka carte de transport ye olu kɔni jɔn bɛ kungokolo fantan banda kɔrɔ minnu bɛ u la a caman bɛ yen denbatigiw bɛ u la den ninnu kɔni a caman si kɔrɔbayalen a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan min ye ba ka si min bɛ di den ma o si ne y'a mɛn i bɛ si ɲɛnama di den ma o b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a la ka dumuni ɲɛnama kɛ dumuni t'a la ka sɔrɔ sinw b'a la ka ja min ye wulikajɔ ye maa minnu bɛ ha ka ja maa ŋɛniɲumantigi minnu b'a yɔrɔ
la olu ko ni somle ko ina u ko ngembe ka demeta dumuni be di ni manunu ma ani mi ye miniji ye ka se ka u deme wasa yani nyabe soro akola ni ya ko ta ka laje mi ye wuli ka joye alna fura ki bi ka telephone ya do telephone ko ntese ka to ka ma décharger telephone mana décharger ni ko ki ba charger ni ma dorome mu ka se dorome binani ma se faware la u ko ni e ka telephone ntese ka charger wa ka fo ka be charger ka fa tete wa ko te ko do ni ne be do ala ni be mu ka zara ka se ka walma ka binani zara wa sai ni so mo ka se ka nyo zoro ulu hagli ba se ka siki chogo mina wele ko ni blamba nga frindi la ko ma ni fara buku hagli na ngura mi ndam na level ni do azani gosi ni nyoaje ka ko ka ka nyi ni jinya ma jole na ba ni ba ma njila kanu nu ma fire de ka bo jamana ngoro jamana do de lafiya zo kata ke mani vi ni bori shi so kono yani be si sero la I hagli de nyume kuna jatige eno be nywana ko hagli na ko manga ke jamana ngonna na tudi jamana nyamo be wulika jomina ko rasu be wulika jomina ani mi ye tradition mo yulu yera be minan kura samba mina ka di onga surasu ma wasa jamana silege nani be se kana be fiye be se ka ci to mina o hagla nunu ka nga fiye nga fulufulu jamana fanja ma be mi ye ni yorogo fole nunu ye akana go ka do berela ni go sebe kuma mina ya sama ka bo nouvelle horizon ko nana Mahaman Touré aga faziridu Jeka pub kaka firfan la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka ko jiginew ka bonya masegi be awye bonya base na ne ko bala ko be bordore jona ne ben tigado bolbe ka bana fura mun nyine wari ni alama kuna ja sigitina ke kam makono otobili la bordore ni sebe min bora Yusuf Kamara yoro Yusuf ko bordore angata kayi menye sida bana bato ye wari alaka meka mami garsika do sida bana la bana di maka sanite maka nyini fente ala mana fon latige arama den garsika la bogari ti sanimo ye ko sida bana bato wari ku bolo fla bo ku be ka woronto mun kama fura mun kan ka dumo jamana fe bordore ko fura ko ni o tiga mbula ambargo ko do ayide ni no tikele amu zoro fasaba ko Yusuf Kamara kuma le wulila ne ga sɛgɛsɛgɛli kɛ wɔtɔrɔbere ni kuma in bɛ senna kabini waati jan wari ataru ɲininka maa minnu bɛ ni ala kɛmɛ k'u garisɛgɛ don sida bana la wɔtɔrɔbere I b'a ye k'a fɔ jamana kɔni jɔlen bɛ n'u ye sabu min ye filani teriya bolo ni ɲɔgɔnmaya kɔnɔna la Mali ni kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ baara kɛ olu de bɛ Mali kɔni dɛmɛ jango sidabagatɔw ka taa bila sɔgɔsɔgɔnijɛbatɔw la ale ni biɲɛ dimi wɔtɔrɔbere o bana ninnu olu ka se ka furakɛ fu a ko n'i y'o lajɛ nafolo bɛ a kama a fura bɛna a kama jɛrɛjɛkulu sigilen bɛ a kama munna ti di a dibagaw ma munna ti k'a kɛcogo la ɲininkali faseba ko a ko maa min bɛ a jɛrɛjɛkulu ɲɛfɛ o de ye Dr Yusufu Jalo ye a wulila ni ka taa Yusufu ɲininka munna fura tigɛlen bɛ wɔtɔrɔ ye min ye Yusufu ye cellule sectorielle de lutte contre le VIH sida wɔtɔrɔ de ale ye o coordinateur ye Yusufu ko nkalonfin do o kuma ko nkalon de bɛ ka tigɛ ka da ale ka jɛrɛjɛkulu la wɔtɔrɔ de ko fura min nana k'a di sida banabaatɔw ma o kuma k'a bɛ ka d'u ma o kuma min ye fasiriba yɛrɛ n'o ye Yusuf Kamara ye ale yɛrɛ taara banabaatɔw yɛrɛ ɲininka olu ko fura ka haramu y'u ma dɔgɔkun 2 o kuma jɔn ta ye tiɲɛ jɔn ta ye nkalon ye tiɲɛ bɛ jɔnni fa fɛ sisan a bɛ di fura bɛ di minnu mɔ dɛ olu de ta ye tiɲɛ ye cogo di a bɛ di e ma ni fura b'e bolo e bɛ se k'a fɔ ko fura t'i bolo ni fura b'i bolo b'a bɔ I da kɔnɔ cogo di ko fura t'i bolo a bɛ banabaatɔw de olu de ta ye tiɲɛ nin kuma la ayiwa an ka taa wɔtɔrɔbere fasiriba ko a ko banabaatɔw kɔni bolo b'u kun ka woronto a ko banabaatɔw hami ko o juru jalen bɛ banabaatɔw y'a yira k'a fɔ wɔtɔrɔbere u bɛ ka hakilina kura min ta k'olu sɛgɛrɛ o tɛ kuma duman ye wɔtɔrɔbere I b'a ye k'a fɔ sida bana ye bana min ye an ka jamana in kɔnɔ n'a dɔnna k'a fɔ k'a bɛ maa min na e bɛ kɛ ɲuguntɔ ni bolo kɔfɛ fɛn ye fasiriba ko maa caman bɛ yen u bɛ wuli dogodogo kɔnɔna la ni ka t'u ka sida bana furakɛ fan wɛrɛ fɛ ko sigidalamaw kana bɔ a kalama Bɔkari Tarawele min kɔni hakilina kura mun b'u bolo o de ye maa o maa ko bɛ sigida kɔnɔ i kana taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen dɛ Bɔkari Tarawele k'i ka sida bana kɔni a bɛna furakɛ I ka sigida kɛnɛyaso la Bɔkari Tarawele i ka sigida kɛnɛya tigilamɔgɔw maa mun bɛ don ka bɔ k'o kɛnɛyaso la bɛɛ lajɛlen ka se k'i dɔn k'a fɔ ko ni sida banabaatɔw de b'an ka sigida kɔnɔna la Bɔkari Tarawele k'o de ye nin hakilina kura ye mais u bɛna maaw malo a tɛ se ka bɛn malo ko dun ma gɛlɛya ye sisan u bɛ fɛ bana de ka furakɛ ka b'u la wa ou bien u b'a fɛ ka dogo n'u ka bana ye ɲigitɔ bana don mɔgɔw t'a fɛ n'a fɔra don o don ko sida bɛ maa o maa la e yɛrɛ yɛrɛbakun n'e jɔla k'i ɲɛsin a tigi ma a ɲugun bɛ don I la ala ka sababu ɲuman k'a ye a ɲugun bɛ don I la a tɛ don I la bana ma ɲi
mais Bukari ayugu te donena bawo o ya fo ka be yele masara munu fe ni ma so zrama mais e ya famu nga ma chama be o bere ka nga fora ko sida be mo gola ka ba Bukari o tigila mo de be ke nyungun to wa mais fu yere o ka ta fura ko o ka sigida loptan sola barabana o ta keto yi o ta keto ministre de la santé wa o ye conseil technique ministre keto mina de korole o de keto nyuma u kana yelama do la abeka keto ko o ta yoro mi fana no gundo la yoro ye mumba jire la ka fo ko o domba do to yi a daboro min kama manifin tɛ tunu nka Bukari Tarawele min daboro min kama san joli kabini baara daminɛna jamana kɔnɔ parce que b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma ma don min na dɛ munna bi tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ yɛlɛma bɛna don o la ayiwa parce que b'a ko Bukari Tarawele sida bana bɛ maa min na jamana in kɔnɔ a dagosi de ka bon fo ka dama tɛmɛ Bukari bɛ wuli ka t'u ka fura minɛ cɛw b'o la muso b'o la Bukari Tarawele dogodogoni kɔnɔna la sutura kɔnɔna la maa minnu bɛ fura di o t'u wayiba fura bɛ di maa minnu ɲɛna o t'u wayiba kɛnɛya tigilamɔgɔw t'u wayiba nka ni a bilala sigidala mɔgɔw ka bolo kan o tuma ko wayi o kɔnɔ o y'u bilalen sugu fiyɛ cɛmancɛ la dɛ o tuma ko jamana ka hakili t'o la u bɛ lisi de kɛ kana bana kɛ yɛlɛ ye kana bana kɛ yɛlɛ ye bana kɛ yɛlɛ ye mais ko kɛcogo a bɛ maa yɛlɛ kana bana kɛ yɛlɛ ye Bukari Tarawele o tuma min ye Yusufu Jalo ye ale kɔni ye nin ko in nkalontigiya nka fasiri b'a ko bolo tɛ se ka biri maa ɲɛ la Bukari Tarawele min ye ko y'o ye ni maaw m'u ka fura sɔrɔ Bukari ko kana fɔ o tuma ko bɛ fɔ dɛ u ka sirabagantɔw ka fura ɲini ka d'u ma mais e ka kuma in ma tilen kosɛbɛ banabaatɔ ko fura tɛ ka d'olu banabaatɔ de ko fura tɛ ka d'u ma u chargé o fura dilen olu ko fura bɛ kɛ olu de bɛ ka fɔ banabaatɔ tilala k'u kanto tugun ko ko olu ka fura tun bɛ na sirakɔrɔ min fɛ k'o sira in de bɛ fɛ ka falen yɛlɛma bɛ fɛ ka don fɛnɛ la tuguni mais n'o yɛlɛmana problème bɛ min a ma nɔgɔn u bɛ fɛ ka yɛlɛma don a la nka fura tɛ ka na tuguni i b'a sɔrɔ fɛɛrɛw de b'a la ka tigɛ u bɛna sigili min kɛ u ka sigida ninnu kɛnɛyasow la Bukari fura ninnu ka se ka jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka taa fɛɛrɛ bɛ fɛ ka tigɛ o ye k'akilina ye sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn an b'o de fɔ lamɛnbaaw ye Bukari Tarawele sɛbɛnnikɛla ka sɛbɛnni n'o ye Yusufu Kamara ye Bukari Tarawele a ko u ka sabali ministre de la santé a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Bukari Tarawele ni ka sidabagatɔw k'u bila u ka danbe kɔnɔ k'u bila u ka sutura kɔnɔ maa min bɛ yen bi n'o ye Yusufu Jalo ye a bɛ ka baara mun ta k'u sɛgɛrɛ ni ministre t'a kalama Bukari Tarawele ko nin ye ka mangoya ni tɔgɔ tiɲɛ ni k'u lagosi k'o ta ka sida banabaatɔw sɛgɛrɛ maa minnu ye Mali ka partenaires ye Bukari Tarawele ko hali bi nin fana ye tɔgɔ tiɲɛ k'a ɲɛsin Mali ma sabu ni partenaires y'a dɔn k'a fɔ ko fura tɛ ka d'a dibagaw ma Bukari Tarawele k'u bɛ dimi Mali kɔrɔ n'u dun dimina Mali kɔrɔ ministre ta b'o la jamana marabaaw ta b'o la nafolo filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Yusufu Kamara ale ka sɛbɛnni don bɛ min da nin kan o de ye ninnu ka jɛrɛ o jɛrɛ n'o y'u ka ɲɔgɔn yew ye n ko kunnafonidilaw bɛ wele a kɛnɛ kan u bɛ tila k'u présenter karisa ni nin bana in kisɛ bɛ ɲɔgɔn na ani nin sirabana bɛ nin na a bɛ nin na a bɛ nin na mais e delila k'a mɛn dɔ da kɔnɔ yan wa munna n'a fɔra k'u ka taa fura minɛ u ka sigida ninnu kɛnɛyasow la o bɛ kɛ gɛlɛya ye Bukari i tɛ ministère de la santé baarakɛla ye tɛmɛna ye tile gannen don bon Jabate o ko tɛ maanifin kana se kilisi la k'a fɔ nɔfɛ ala kana maa kɛɲɛ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ni o k'a ma ayiwa min ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako Umaru Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye Baru kolontigi ko de Baru ko min ye docteur Umaru Mariko ye e ko a m'a jira k'a fɔ ko a bɛ nin na wa n'a sɔrɔla dɔw tun bɛ k'a miiri k'a fɔ ko camancɛla fanga ɲɛmaaw k'u kɛn bɛ ka Baru ta ani ka tunu ni a ye Baru kɔni kɔsada in na site dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Guinée Media ou bien Media Guinée o kɔni Baru ka kunnafoni o sɔrɔla o de sanfɛla la wa se kɛlen kɔ parti sadi ma bawo a y'o tɔ ɲɛmaaba ye ko o ɲɛma maa minnu b'a kɔ ye n'u ka kuma parti sadi tɔ a la olu ko Media Guinée olu kɔni fana ye kunnafoni mɛn i n'a fɔ Umaru Ongoyiba Soir de Bamako tɔ a la o y'a mɛn cogo min na ko nka k'olu tɛ se ka kala turu a kan bawo Baru bɛ k'i kanto Media Guinée sanfɛ k'a fɔ ko ale bɛ nin na ale kɔni bana tɛ a la a ka kɛnɛ a nin na gejegeje wa a ma minɛ maa fɛ ko jamana in ko a ka bon koyi jamana in fiyɛ ka bon jamana in n'a ka bonya wa ko ale bɛ fan wɛrɛ fɛ wa k'ale bɛ Mali in kɔnɔna na min ye Baru ye n'o ye docteur Umaru Mariko ye a bɛ wuli ka jɔ la a ko min ye a ka kɛlɛ ye kɛlɛ min kɔni n'a kɛ mɛ k'o ta k'o ɲɛsin kabi parti sadi sigi furadama kana bugɔ sisan la n'o ye bɛɛ y'a ye démocratie bɛ se ka don bala cogo min na Baru ko k'o kɛlɛ k'ale tɛna o bila koyi nka Baru dogo mɛn fɔlɔ nka n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye ŋwarafili ye jamana in kɔnɔna na n'i y'a fɔ bɛɛ i b'a fɔ docteur Umaru Mariko maa min b'i jɔ ka cɛya kan fɔ a farima o ye docteur Umaru Mariko ye parti sadi ayiwa o ko ten o a bolola dɛ ayiwa
e b'a fɛ ka mun fɔ sisan kɔnɔjɛba baro e b'a fɛ ka mun de fɔ sisan fɛn dɔw bɛ yen n'i y'o fɔ i b'i jɔ k'a tɔ makɔnɔ nka n'i ye kɔsɔkɔsɔ kɛ baro bɔra wo la a ma mɛn n'a fɔra ko baro ka segin ka taa don wo la ko baro b'a dɔn k'o tɛ ɲuman ye dɔw bɛ yen olu ye taako 2 sɔrɔ a kɔnɔna na u bɛ yen halisa u bɛ yen ganaw ɲuman na u bɛ dimaaro u bɛ yen dɛ n'i ko i ta k'a lajɛ Umaru Ongoyiba ale kɔni y'a jira k'a fɔ Dr Umaru Marigo hali n'a sɔrɔla a m'a yɛrɛ yɔrɔ fɔ a ko k'a bɛ faso Maliba kɔnɔna na hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Baru ye min ye ka se san 2021 bandaw ma o kuncɛtɔla i b'a ye k'a fɔ Baru a da kun ye falakɔlɔ bi tigɛ koyi bawo nɛninikisɛ bilen dɔ bɔla a da kɔnɔ ka ɲɛsin camancɛrɛ fanga fagabulon ɲɛmaa ma Dr Sogɛli Kokala Mayiga o kɛla sabu ye a ka wele ni k'a ɲininka o taara wolo kasola donna kɔsa fɛ tɛgɛ bɔla a Baru kana n'o Dr Umaru Marigo ye a ka taa a ka so wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ Baru kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka wulikajɔ babali tɛ ale b'o sira kan koyi wa min ye a ka laɲini ye n'o de ye jamana in a bɛɛ n'o y'a démocratie ye o ni kura bɛ se ka fiyɛ o la cogo min na ko maa ni kulunin kelen tɛ se ka na k'a fɔ k'i b'i sigi k'a fɔ k'i ni sago ni dungɔ kɛ faso Maliba denw na o taabolo min filɛ nin ye ko o ale tɛna jɛn ni o ye k'ale tɛna da kɛ a bomo ye wa n'i ye ko in lajɛ ko kura min ye Baru ye Baru yɛrɛ ka nin boli ka dogo in dɛ a sɔrɔla fɛn min fɛ i b'a dɔn wa a ye kɔrɔfɔ dɔ de bɔ a da kɔnɔ min kɔni bɛ ka anw ka finitigilakaw sɛgɛrɛ n'o ye forces armées maliennes ye olu ye wulikajɔ min kɛ Mura dɛ ka Bamaji sɛbɛkɔrɔ fo ka taa fu fa a nɔfɛ o kɔrɔfɔ Baru y'a jira k'a fɔ ko bin taara kɛ maa dɔw kan ko k'a taa sɔrɔ olu tɛ Bamaji ye maa b'i yɛrɛ ɲininka Baru bɛ nin kɔrɔfɔ in fɔ waati ma yalima a tun b'a yɛrɛ bolo wa ɲininkali bɛɛ walima nin Bamaji minnu n'a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko ale kɔni ani maa dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama u ye kunnafoni d'a ma ko yalima ko Baru ni Bamaji ninnu u b'a la ka jɛjugu siri Mali kɔ kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye Umaru Ongoyiba ye Umaru ko k'a mana tigɛ da o da dala min ye Baru ye Baru kɔni k'a kan ka bɔ dogoli in na ten k'i jɔ kɛnɛ kan bawo ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye cɛya kuma fɔ cɛya wale fana mana n'o kɛla hali tasuma ye i b'i jɔ k'o kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye cogo min na y'a sama ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔna na Umaru Ongoyiba a ka fasiri don ne balimamuso cɛw hami de b'i la wa ne balimakɛ musoka hami de b'i la wa ayiwa a ye wuli joona ka se Ali Bubakari Hayidara ma ne ba ne fa papiye ko hami de b'i la wa i den ka kalanko jɔrɔ de b'i la wa ɲɔgɔndan ko do wa ka taa se hakaminɛko caman ma a ye wuli joona a ko kɔngɔmada sojiba a se la an ka nimori karamɔgɔba in fɛ n'o ye Ali Bubakari Hayidara ye a ka nimoro filɛ nin ye 76 53 45 70 n'o ma diya ye Maltel filɛ nin 66 53 45 70 aw bisimila a ka problème solution